Lava jarajakulu chamani musuman demse ani makro ambao fu ka wali mando ka au barkada amba jirola ka fo au klube arajujaga fola ka bo minyi kurufina minyi jamkanye no diaspora jamkanye ni ansile o keneka mimbi ke minyi karu kari tunrangi mona soro yoro au de kudu o ni sanga daen konnana inafo ulika jobe ke chugumina ani Africa Television bi ñofe wala sa ambi jamununta uluka seka lase awma minyi anga kadreru ya ambu fo ni we Jules Anisinali dante folimina mi arajaga fo togola mamutu kamarabeka shwa kole ka jija kusube anga mawulele ode madame ba poupe Fatoumatta Diarra poupe o soni amina nyonso kuma kondana na fo ya fo chugumina ale maye mame mbeni maldindo asilimbe Ameriki jamana konnana abi wulika jo chamanke janku ton jekulu do beno ayi o nyamo e andabna so blaje ma baro konnana ne ba inikli ay matoroti aba aywa ni kongo madame ba Fatoumatta Diarra poupe ga ibseka jume foroka wala saka yire ko fo leme bawni laje bawi me nga fuli ba leme ba na laje ba bela jere ligne ni madame ba Fatoumatta Poupe Diarra ndikabo New York États-Unis ni CSDM no Conseil supérieur de la diaspora malienne président fédéral États-Unis eta bela jere ligne aywa tabarkala minyi madame Diarra bi anga akanu ga baro keniye o koni bola minyi abitan ga segin ke Mali ani minyi au sigoro jamana no nyonche madola naw nana congé la au nana mariage la ama kanu ga baro kana wala saka don gela munun beno ani fe munun beno namse ka ndasuma nyonfe anya ka fo Ameriki jamana koni jamana bay jamana mun beno e ba soro na makamawdo o mamun bi buano ga taga Amerika ma chamana ubita sraj mon fe duguma sra esco be Amerika taga la wa walma mo ubita avion sra de fe o Amerika taga na jola mo min kan ikanga muni muke Amerika taga sra duguma sra bala avion taga de kacha an yorola avion taga kacha mais duguma sra fana bi parce que anga africain do be teme fo buta duguma Congo nunu fe ka ko jite kata duguma Brésil nunu na buto no buna Mexique nu do la Mexique bu se ka tagama ka do frontière fe bon anga mo do fana be ta Canada u fana fe comme frontière babe Canada ni Amérique fana ci donc ma do la anga mo do be do duguma sra fe Canada nunu fana fe mais anga avion sera de ka chanko sebe tabarkala poupe kabo malila kata Amérique etagala wakati jume itagakun kun jume ne bora yano 91 grève ça parce que ne baki ke au-delà donc Moussa Kile la banque ma on kera ba ni baki soro la ka benoi donc ne tagara kalana États-Unis kalan sera de inesino tabarkala o itala kalana kalanke kalan furila area a décidé ka sigi walma opportunité do nana parce que yin kalan do be no kalan wara be opportunité ka cha États-Unis donc e ga sigili o bolaj mena bon ne retourino donc ne ga kalan bani ko fedi donc ne concours ke o astro Nations Unies ka examen me ka ke donc ne concours ke examen finance de ke ka passi donc ne passer le au-delà donc ne a décidé ka sigi ka baraki no bon depuis 99 ne be Nations Unies na fosi ça depuis 99 samuga aniko tabarkala minyi o kofe ibaye kafo ame fe ka don no ya soro be sola no ya soro fana kala samuna minyi États-Unis na soro ni madame do ni madame do mais o kala wati mais de umbe no wa o ko ame fe ka do fana kondana ni 99 ne baradame donc ne furula vers 2001 wakati donc ne furula inche malien sisa ala angerji ke dinan musumani fla bembulu ani chemani fla lui flanui donc flanu ni musumani fla to j'espère que Mali ou bibumananga mais est-ce que amna nuit malla de temps en temps en communauté est-ce que ami fait mun ke ano ina fo ni tonton ni i cousine ni i banchini ni itenemso est-ce que ubo o la dano fengo fana nyedon depuis États-Unis kosebe abdu kosebe anga demsenun koni ye ubado
an yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ se k'an taw yɛrɛ fɔ kosɛbɛ nka an b'a dɔn k'a fɔ an ka culture an b'a d'u la ne yɛrɛ taw fitinin tun bɛ bamanankan fɔ kosɛbɛ mais n'u kɔrɔbayara a ka ca ala fɛ hali n'i y'u fɔ bamanankan na u b'a faamuya n'u b'i jaabi ni anglais awɔ mais o bɛɛ la an tɛ décourager an bɛ bamanankan f'u ɲɛna wa fana an ka mɔgɔw organiser no cogow la hali an bɛ kalan kɛ denmisɛnninw kun an ka misiriw cayara sisan Afrika misiriw ka ca donc u bɛ kalan kɛ u bɛ kuranɛ kalan kɛ denmisɛnninw i n'a fɔ yan bon an ka denmisɛnninw ka ko an b'a ɲini k'a yan fo bɛ yiru la hali n'an ka furusiruw bɛ kɛ an bɛ bɔ ni fɛnw bɛɛ yan nɔ denbaw bɛ k'a la an bɛ sali ta komi yan an bɛ denbafɔliw kɛ an bɛ kɔɲɔkoli kɛ an bɛ kɔɲɔsow bɛ kɛ denmisɛnninw na donc culture kɔni fan fɛ kɔni an fɛn fɛn bɛ kɛ an b'olu bɛɛ kɛ k'o yiru la u bɛ to ka na fana bon caman bɛ yen u tɛ se ka na san o san aw yɛrɛ b'a dɔn billet ye miliyɔn ko de ye sisan mais an b'an jija kɔni u bɛ na bon an b'an jija fana yen nɔ yɛrɛ culture kow bɛ kɛ cogo min an b'o kɛ an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ an bɛ foli k'a ye n'a tɔgɔ ko Tapani Danba ale san 10 ni kɔ ɲɔgɔn filɛ a bɛ fɛti kɛ fɛn dane o fɛn dane a bɛ denmisɛnninw kɛ ɲɔgɔn kan ka an ka yan bɛɛ b'i ka dugu uniforme don uniforme kɛ a b'u dege jɛnbɛ dɔn na a b'u dege dɔnkilida komi ale yɛrɛ ye dɔnkilidala ye a b'u dege dɔnkilida la i y'a ye donc o n'a ɲɔgɔnnaw b'an bolo k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ tunu kɔni u ka culture la o tɛ hali n'u mana kosɛbɛ mais culture kɔni k'o dɔn an b'an ka fɛn bɛɛ kɛ k'a yiru la tabarikala o kɔfɛ n bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que Mali ni États-Unis walima farafina ni États-Unis ye kelen opportunité la k'a fɔ ko nin ye an ka jamana den ye nin tɛ jamana den ye nin nana kalan de la est-ce que ni concours ni fɛnw lancé la surtout e yɛrɛ bɛ baara kɛ Nations Unies na est-ce que Nations Unies dama de la damakɛɲɛ bɛ walima e yɛrɛ fɛ i mana kalan kɛ yen nɔ n'i y'a kɛ dɔ kɔni sɔrɔ concours ni fɛnw na ni mun bɛ se o de bɛ taa. Bon Abdou États-Unis kɔni n'i ye kalan kɛ ni diplôme b'i bolo ni papier fana b'i bolo parce que an k'o fana fara kan n'o tɛ anw den minnu bɛ wele ka baara kɛ olu kɔni n'i ye diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara sɔrɔ n'i yɛrɛ wulila i ka cɛsiri la mɔgɔ tɛ n'a ɲini ka d'i ma kɔni mais i yɛrɛ bɛ t'i ka application kɛ i b'i ka curriculum bila ka taa yɔrɔw la mais wagati dɔ la an bɛ se k'a fɔ tuma dɔ la golo couleur ko b'a la parce que ne yɛrɛ sɛgɛnn'o la kosɛbɛ yanni ne tilalen kalan na yanni n ka Nations Unies sɔrɔ n'i y'i ka application bila ka taa kuma dɔ la a ka ca ala fɛ tubabu compagnie dɔw bɛ yen n'u y'i ye u bɛ yɛlɛmisɛnnin kɔni k'i fɛ nka i yɛrɛ b'a dɔn k'u tɛ n'i ta o kɔni bɛ yen nɔ parce que k'a fɔ halisa racisme ko in a ma ban an fɛ yen mais k'a fɔ i tɛ se ka baara kɔni sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ni diplôme kɔni b'i bolo état ka bon n'i m'a sɔrɔ dɔ la fana i bɛ se k'a sɔrɔ dɔ la sisan yɛrɛ internet ko in na baara bɛ se ka ɲini internet kan état 50 ninnu bɛɛ kɔnɔ donc fo ni déplacement man di i yɛrɛ f'i ko n ka to dugu kelen kɔnɔ wa hali n'i tora dugu kelen kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ de ko n ye kalan min kɛ n ka diplôme baara fo n k'o sɔrɔ i n'a fɔ yan minnu ekɔlidenw b'a kɛ cogo sinon kɔni k'a fɔ i tɛ baara kɔni sɔrɔ o tɛ yen n'i tɛ baara kɔni sɔrɔ ko e dɛsɛra pewu yɛrɛ kɔnɔ o ka gɛlɛn de min ye madame Ba Fatumata Jara Pupe États-Unis jamana 50 i y'a fɔ cogo min na o jamana 50 i b'a ye k'a fɔ maliyɛnw ka ca duguba jumɛnw na kosɛbɛ anw fɛ an bɛ se k'a fɔ ka daminɛ New York la ka na Washington na après Philadelphie ka na Maryland dɔɔni bon ka Boston ninnu dɔɔni nord état ninnu an ka ca olu de la kosɛbɛ mais mɔgɔw bɛ ka taa fo kɔfɛ Californie Ohio dama bɛ ka ca olu la dɔɔni Virginie parce que an y'a ye sisan nɔ n'i y'a jateminɛ bɛɛ kun tonin bɛ ɲɔgɔn kan New York mais sisan New York condition ma nɔgɔn dɔɔni donc génération kura ninnu yɛrɛ caman bɛ ka taa New Jersey état kɔnɔna wɛrɛ ninnu na ka taa baara ɲini i y'a fɔ cogo min n'u denmisɛnnin minnu kɔrɔbaya n'u tilala kalanw na i y'a ye donc mɔgɔ caman bɛ yɛlɛma état wɛrɛw kɔnɔ quoi mais nord yan fan état ni ninnu maliyɛnw an ka ca yen de kosɛbɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye denmisɛnninw ye ni olu bangena yen nɔ min ye génération minnu bɛ yen nɔ ni olu ye aw denw ye olu o y'a damana maana ye nka minnu bɔla yan nɔ n'u ma taa kalan sira n'u taara wari ɲini sira la n'olu taara yen nɔ très généralement Amérique u ka baara ye jumɛn ni jumɛn ye ka caya n'i ko i b'i ka baara kɛ i ka bɔ yan ka se yen nɔ i ka baara sɔrɔ nɔgɔya la o k'a sɔrɔ spécialité jumɛn b'i la bon an kɔni an bɛ se ka min fɔ kɔni min ka ca kosɛbɛ New York o ye mobili boli ye
mobili boli minnu bɛ taxi boli ani minnu bɛ camion ba n'an b'a fɔ ma truck bolilaw boli cɛw kɔni ka bolili baara de ka ca ani delivery fana kɔsan in na covid y'o bila a la aw bɛ min ɲɔgɔn fɔ tellement ni coursiers cayara kosɛbɛ covid bana na parce que hali taxi yɛrɛ kun nɔgɔyara parce que mɔgɔw kun tɛ bɔ bɛɛ bɛ so kɔnɔ donc mɔgɔw b'u ka fɛnw commander dumuniw bɛ commander supermarché la dumuni bɛ commander restaurant na y'a ye donc delivery ninnu de tun bɛ na ka na fɛn d'i ma livraison kɛlaw de bɛ na ka na minɛn d'a ma donc o baara fana cayara kosɛbɛ bana in kɔnɔna na n'o tɛ mobili boli baara de ka ca cɛw la donc musow la en général salon tun bɛ yen mais sisan an bɛ musow bɛ infirmière fana kɛ n'o ye ka mɔgɔkɔrɔbaw dɛmɛ parce que comme an ka mɔgɔkɔrɔbaw yen nɔ a t'i n'a fɔ yan ni mɔgɔkɔrɔba bɛ du kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen k'i dɛmɛ ou bien baarakɛla bɛ se ka sɔrɔ k'i dɛmɛ o tɛ yen donc olu ka mɔgɔkɔrɔbaw en général u bɛ infirmières de ta ka taa sigi u kɔrɔ k'u dɛmɛ u ka furakɛliw ani u ladonni na donc sisan an ka muso camanba de b'o olu kow la caman fana bɛ jagow kɛ an ka yan nɔ africain dumuniw nafɛnw ni fɛnw caman bɛ taa n'o an b'a fɔ ko African market i n'a fɔ aw ka yan alimentation bɛ cogo min olu caman dalen don musow bolo yen nɔ u b'an ka yan nafɛn ninnu lasago ka taa n'u ye aw kɔni o y'a nɔgɔya an yɛrɛ ma yen kosɛbɛ parce que sisan nɔ fɔlɔ nana an b'an kun fa nafɛnw na ka taa awɔ mais sisan u bɛ conteneur fa ka taga n'a ye o bɛɛ bɛ sɔrɔ an bara tabarikala i ye infirmière baara min fɔ musow fɛ est ce que o y'a sɔrɔ u ye o baara u ye o kalan i n'a fɔ yan ka sɔrɔ ka taga minnu bɛ yen n'u ye infirmière kalan kɛ yan ka taga walima u b'o kalan kɛ sur place walima aw ka appellation de y'o ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ye minnu ma dɔgɔtɔrɔya kalan yɛrɛ fana kɛ wa ay ni ko awɔ dɔgɔtɔrɔya kalan tɛ ni ko infirmière n t'a dɔn aw b'a fɔ yan cogo min na et tu sais pas si des aides-soignantes bon kalan min don awɔ dɔgɔtɔrɔya kalan janya tɛ dɛ awɔ en général dɔw bɛ formation kɛ a dɔw bɛ dɔgɔkun 2 a dɔw bɛ kalo 3 fo ka yɛlɛ san 1 ni kɔw la a bɛ dépend diplôme bɛ ɲɔgɔn ye awɔ parce que i bɛ se ka baara a tigi ladon ka se hakɛ min ma o de don donc a ka ca Ala fɛ caman bɛ 2 semaines formation in kɛ ou bien kalo 3 ta in kɛ awɔ i dasela delivery fana ma an t'a dɔn n'o bɛ kɛ mobile la toujours walima n'u fana o bɛ kɛ moto de la parce que moto ni mobile bɛɛ bɛ se ka livraison kɛ bon livraison ka ca mobili la moto dɔɔni ani hali nɛgɛso fana bɛ yen d'accord hali an ka livreur bɛ se ka baara kɛ parce que livreur dɔ minnu bɛ quartier kɔnɔ ten ka bɔ restaurant dɔ kɔnɔ ka taa di olu bɛ nɛgɛso yɛrɛ kɛ bon scooterninw bɛ dɔw bolo moto la awɔ mais a mobili bu yɛrɛ de ka ca parce que compagnie dɔ bɛ yen sisan u b'a fɔ ko Uber Eats i n'a fɔ taxi compagnie de don a taxiw don mais u bɛ delivery fana kɛ en même temps livraison kɛ en même temps donc olu ni client t'u bolo taxi la ni restaurant dɔ bɛ yen sa ko commande b'u bolo u bɛ se k'o fana ye donc u bɛ se ka boli k'o tigi ka commande ta ka t'o livrer o ka so yaya parce que a bɛɛ bɛ bɔ écran de kan système a bɛ fɔ cogo di aw ka géolocalisation ninnu ɲɔgɔn système de b'u bolo donc ce qui fait que i b'a ye système de kɔnɔ commande min bɛ yen ka taa nin yɔrɔ in na donc u b'a i yɛrɛ bɛ commande ta système kɔnɔ i ka mobili kɔnɔ yaya d'accord ok n'an bɔra o bɛɛ lajɛlen na an bɛna sisan e yɛrɛ bɛ tɔn jɛkulu mun kunna États-Unis ni o ye 16e Conseil supérieur de la diaspora malienne 16e bɛ cogo di présidente États-Unis an kɔni 16e président États-Unis kɔnɔna na on est très organisé d'accord awɔ an b'an ka baara kan halisa 16e bɛ an états bɛɛ la pratiquement jama kɔni bɛ état fɛn fɛn na an ka mɔgɔ dɔ b'o dɔ la d'accord donc o kɔrɔ aw organiser mais état aw ka démembrement bɛ o yɔrɔw la awɔ ne yɛrɛ bureau fédéral ye bureau fédéral bɛ New York yɛrɛ kɔnɔna na donc mais état wɛrɛw kɔnɔ an ye coordination dɔw sigi awɔ coordination dɔw sigira état kɔnɔ plus jama ka ca plus coordination ka bon dɔɔni minnu jama man ca an bɛ se peut-être mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 sɔrɔ k'an représenter olu yɔrɔw la awɔ gɛlɛya jumɛn ni gɛlɛya jumɛn b'aw kan sabula ni tɔnjɛkulu fɔla a bɛ gɛlɛyaw kofɔ a bɛ ɲɛtaw kofɔ sisan n'a fɔra ko Amérique jango mun bɛ tali kɛ 16e na lamini na mɔgɔw bɛ kuma jumɛnw de fɔ aw ye ka caya k'a fɔ k'an bɛ nin gɛlɛya ni nin gɛlɛya kɔnɔ a y'an dɛmɛ nin na ayiwa an kɔni gɛlɛya minnu bɛ yen kuma dɔ la o ye minnu ka papier ko balannen don olu b'an ɲininka kuma caman
an b'u ni avocat ɲɛ yira ani an fana bɛ se k'u dɛmɛ mɔgɔ kura nalen ninnu information mun na an b'olu di bon a min ye papier ko fana ye i n'a fɔ an ka furakɛtikɛla an ka cardinal ni ko ninnu wulila wagati min bon a ka ca Ala fɛ anw ta kɔni tun bɛ sɔrɔ anw ta bɛ sɔrɔ mais an ye cas kelen-kelennin dɔw fana ye minnu b'a fɔ tɔgɔko problème âge ko problème ou bien minnu de faute kɛra minnu taw la bon olu cas kelen-kelennin dɔw nana an ni ambassade mɔgɔw ye olu baaraw kɛ y'a ye mais kuma dɔ la tunkarankew yɛrɛ caman ka haminako ye soko ye soko ninnu yan nɔ dugukoloko ninnu ani foro olu kɔni olu haminako bɛ mɔgɔw minɛ ka caya an da bɛna s'o ma ɲɛfɛ i da sela ambassade ma bi États-Unis État biduru kɔnɔna na aw ka lasigiden so min bɛ Mali tɔgɔ la yen nɔ lasigiden so ba joli de don ani an n'u ni ɲɔgɔn cɛ tamasira relation bɛ cogo di? Bon, on fait Alsa ambassade de Washington et puis mission permanente de New York. Au fla de Bambara toujours. Bon, consulat make en bara folo. En tout cas, demande que femme au fait qu'on y a fait comme en a été au kachantu comme Guka essaie ka ali consul honorel d'Odama. Nous bese ka sigi eta au kono parce que noya ke uni mission permanente ni ambassade mais au ko koni o madame ne folo. Parce que gɛlɛya min ye mɔgɔ minnu bɛ état la minnu ka jan ni yɔrɔ ninnu na olu kan ka déplacer de ka n'u ka sɛbɛn ko ɲɛnabɔ ambassade walima mission permanente bɛ yɔrɔ min na. Kosɛbɛ. Donc vraiment o kɔrɔ a bɛ besoin kɔnɔ. Parce que fɔlɔ yɛrɛ la a tun ka nɔgɔn o y'a sɔrɔ empreinte ko t'a la donc u tun bɛ se ka papier bila ka na courrier express fɛ ambassade ma n'a kɛ ambassade b'a segin u ma fana mais sisan don o dun tɛ se ka kɛ parce que n'i bɛ papier fɛn fɛn kɛ sisan f'i yɛrɛ ka kɛ yen nɔ ka empreinte di empreinte digitale di bon o de ye baara gɛlɛya bon imagine n'a fɔra mɔgɔ min bɛ Californie ni New York yɛrɛ 5 heures avion état kelen kɔnɔ dugu kelen kɔnɔ kɛ n'a fɔ États-Unis kɔnɔ la parce que New York bɛ nord la Californie bɛ fo west la kun kelen na donc 5 heures i b'o de kɛ avion kɔnɔ ka na bon e k'a jateminɛ ko ne n'i ka denbaya bi ko e mago bɛ papier la New York ko f'i e ka avion ta ka billet ta o bɛɛ ye ka na jigin hôtel la fana ka tila ka tile 2 tile 3 ou bien a bɛ dépend i ka se k'i ka ci ɲɛnabɔ New York ka taa ka sigi bon kuma ka ca Ala fɛ kuma dɔ la fana i tɛ se k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ parce que n'i ye cardinal kɛ sisan kuma dɔ la o bɛ temps ta yan'o ka sɔrɔ n'o sɔrɔla n'i mago bɛ passeport de la i bɛ f'i ka tila ka segin ka na passeport fana kɛ parce que cardinal mana sɔrɔ kuma i tun bɛ sɔrɔ ka na passeport kɛ y'a ye donc n'i y'a lajɛ i bɛ taga ko 2 taga ko 3 f'i k'o de fana kɛ walasa i ka se ka se papier dɔw ma donc a ka gɛlɛn an ma kojugu vraiment tabarkala ni yɔrɔ fana c'est l'occasion pour vous ka se ka a welewelemada kɛ faamaw ye sabula an ye fanga caman kɛ sisan an bɛ fanga kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔ n'o ye transition ye a welekan jumɛn b'i bolo yɔrɔ la ka ɲɛsin faamaw ma vraiment an ka foli bɛ kosɛbɛ an ka président an ka Assimi Goïta n'a ka gouvernement ye transition mɔgɔw ye an ɲɛ b'u ka baaraw la an ɲɛ bɛ u sennaw la nka an kɔni fana b'a ɲini u fɛ halisa u ka se ka an fana ka baaraw ka se ka décentraliser an bara dɔɔni an ka se ka consul honoraire dɔw sɔrɔ ou bien u ka se ka au moins yɔrɔ 3 yɔrɔ 4 ɲɔgɔn kɛ min ka surun mɔgɔw la dɔɔni état ka regrouper pour que ni papier ko wulila olu ka se k'u dɛmɛ facilement ka se ka papier kɛ parce que machine ninnu bi yɔrɔ 2 in dɔrɔn de la donc vraiment a ka gɛlɛn an ka mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ yen ni américain papier yɛrɛ b'u bolo olu yɛrɛ kɔni bɛ Ala minɛ dɔrɔn ka voyager ni américain papier ɲɛ ten u bɛna ka na visa ta quoi o ka nɔgɔ u bolo k'a fɔ k'u k'a fɔ an ka Mali papier ɲini ka voyager n'a ye donc vraiment an bɛ welewelemada k'u ma n'u kɔni sera ka an dɛmɛ o kan o bɛ se ka kow nɔgɔya an bolo kosɛbɛ tabarkala faamaw ye welekan mɛn an bɛ an da se soko ani dugukoloko ma anw yɛrɛ minnu ye malidenw ye minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ gɛlɛyaba bɛ anw na aw minnu fana ye malidenw ye minnu sigilen bɛ jamana kɔkan na aw fana bɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ a dɔw la aw yɛrɛ ka gɛlɛya ka jugu ka tɛmɛ anw ta kan maintenant aw ka laɲini ye jumɛn ye aw bɛ ka jumɛn de ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa hali ni guichet unique dɔw bɛ se ka kɛ aw kama aw ka soko ni dugukolokow la walasa kow ka se ka sabati cogo min na. Oui, an kɔni an b'o fana welewelemada ɲini u fɛ vraiment parce que guichet unique ko in k'a di diaspora ma a bɛ se ka an dɛmɛ an ka baaraw kɔnɔna na mais o fana kɔfɛ an b'a ɲini an ka ministères fana fɛ u ka se ka facilités kɛ hali n'u ye cités kɛ pour yan mɔgɔw
u ka se ka cité dɔw fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na tunkarankew parce que ATT bugu ninnu mana kɛ an ti bɛrɛ sɔrɔ a la bon ni cité dɔw bɛ se ka kɛ mun bɛ se ka kɛ diaspora dɔrɔn tɔgɔ la o kɔni o bɛ diya an ye mais ni gouvernement tɛ se fana min ka gɛlɛn fɔlɔ o ye dugukolo ye ka se ka dugukolo ani a investissement nɔgɔya an ye n'an y'olu sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka an occuper a la ka baaraw kɛ ka se ka so ko nɔgɔya maison économique nɔgɔya tunkarankew ma parce que tiɲɛ yɛrɛ la tunkaranke k'i to kɔfɛ hali i y'a fɔ cogo min aw yɛrɛ minnu bɛ yan a ka gɛlɛn aw yɛrɛ ma kuma tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ kɔfɛ ko k'a fɔ ko k'i kungo ɲɛnabɔ yan k'a fɔ k'an bɛna ka so jɔ dɔɔnin k'a ban i bɛ sɛgɛn a la kojugu mɔgɔ ɲɛnama tɛ sɔrɔ kuma dɔ la i ka wariw bɛ taa mais ni so économique bɛ se ka jɔ banques k'a financer dɔɔnin diaspora k'a sara o kɔni o de bɛna se k'an dɛmɛ kosɛbɛ. min ye madamba Fatumata Jara alibi ani ebi baro la minnu bɔla k'an ta sisan min ye madamba Fatumata Jara ye ale de ye 16e bureau fédéral min bɛ États-Unis ale de ye o présidenti min ye an bɛ ka baro kɛ Mali ani Amérique sigi taa ni ka segin bi cogo min na an bɛ ka baro kɛ o de kan madamba an bɛ fɛ k'i ɲininka sisan n'an seginna ka taa 91 la n'a sɔrɔ e kun kan ka taga Amérique tagama sira in i kun b'a bɔ walima e kun bɛ so sigi fisaya ni tunkara taga ye. Abdou o question ka girin dɔɔnin dɛ parce que sani kun fila ko don parce que an filɛ n'an nana nɔ an tɛ fɛ ka taa tuguni n'an taara yen fana so ɲɛnafin b'an minɛ donc a fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn parce que n'a sɔrɔ ko n kun taara bon n kɔni bɛ se k'a fɔ n'a sɔrɔ komi n taara n ye baara min sɔrɔ parce que ne kɔni chance sɔrɔ a ko la ka diplôme sɔrɔ ka tila ka diplôme baara sɔrɔ organisation ɲuman na o mɔgɔ man ca donc ne t'a la ne bɛ se k'a fɔ ni n ka baara ɲuman kɔni kun tɛ n kun b'a fɔ ko n bɛ segin ka na n faso la ka na n ka baara kɛ baara ɲini faso la mais n'i sigira yɔrɔ la fana min b'a gɛlɛya e ka sigi ka kɛ denbayatigi ye ka tila k'a fɔ ko i bɛ sigi ten tɔ nɔgɔya la a man nɔgɔn a man nɔgɔn. Ayiwa n'o o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ sisan an y'a fɔ cogo min na sɛbɛnfurako ani gɛlɛya wɛrɛw olu ka ca fo ka taa fɔ a to ten bi an ka lasigiden so minnu bɛ aw ka jamanaw kan aw ni u cɛla bɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la 16e ni o lasigiden sow cɛla bɛ cogo di comment on appelle la relation. Bon an kɔni problème k'a fɔ ko problème majeur bɛ 16e ni mɔgɔ cɛ yen nɔ fɛn fɛn mana kɛ anw bɛ participer a la an kɔni fɛn fɛn mana kɛ ni min fɔra an ɲɛna kɔni n'an b'a kalama an seko damayira ye min ye an b'o kɛ fo majeur bɛɛ bɛ kɛ i n'a fɔ an b'a kɛ yan cogo min na o ye kɔɲɔw ye bon fêtew mana se par exemple seliba ni seli fitinin américains yɛrɛ y'o chômer sisan hali écolesow la donc seli mana kɛ an bɛ taa école misiriw bi seli kɛnɛw ta u bɛ bâchew fɛnsɛ i n'a fɔ yan kɛnɛma basket terrainw kan u bɛ bâche fɛnsɛ an yɛrɛ n'an ka denbayaw bɛɛ bɛ bɔ an bɛɛ bɛ taa seli i n'a fɔ an bɛ seli cogo min ta mais ni seli kɛnɛ banna fana bɛɛ bɛ t'i ka so bɛɛ b'i ka tobili n'i ka fɛnw kɛ bon seli wagatiw fana na fêtew bɛ kɛ i n'a fɔ ni de bazɛnw an ka vidéo de bazin organisé seli mana seli week-end na en général hali ni ɲɛ t'a furan ne kɔ dɔɔnin parce que seli tɛmɛna dɔrɔn ne bɔra yen n'o tɛ ni de bazin fila bɛɛ kun bɛ yen denmisɛnninw b'u ta kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ta bɛ kɛ donc olu bɛɛ bɛ kɛ an bara bon été fɛ fana an bɛ sogojuniw kɛ n'o ye barbecue ye o ka di ne ye dɛ an ka barbecue ka di dɛ o kɔni o ka di o fɛn bɛ b'o kɔnɔ sogo wo brochette wo sogo ta wo a y'o kɔni boisson dumuni an bɛ fɛnbuluw kɛ ka na an b'o kɛ kɛnɛma fana an ka parkiw kɔnɔna na an bɛ na bɔ barbecue ninnu yɛrɛ la kuma dɔ la an bɛ jimifɔw bɛɛ k'a la jimifɔlaw b'an bolo yen fɔlikɛla in bɛɛ bɛ yen balafɔla jimifɔla guitare fɔla an ka foli b'u kan fɔlikɛlaw ye kosɛbɛ olu bɛɛ bɛ yen donc an b'u wele ka na jimi fɔ an bɛ dɔn kɛ ka jimi dɔn kɛ an n'an ka ɲamakalaw donc an ka foli b'an ka ɲamakalaw fana ye kosɛbɛ i y'a ye donc k'a fɔ k'an tunnen don o yɔrɔ ninnu na o kɔni ɲɛnajɛw kɔni o bɛ yen concertw bɛ taa kɛ an bara fana an bɛ bɔ ni artistes ye ka taa artistes caman bɛ taa ka concert kɛ dɔw bɛ t'u yɛrɛ i n'a fɔ musangarew ni salifu ninnu olu bɛ t'u yɛrɛ mais kuma dɔ la an taara ni artistes ye an delila ka taa ni sidiki ye ani buyeni ye ani denmisɛnnin ninnu yɔrɔ keji yɛrɛ kuma bɛ o fana bɛ yen denmisɛnnin ninnu artistes ninnu bɛ taa kuma bɛɛ o kɔni ni kɔni k'a fɔ ko ɲɛnafin b'an na côté culture ninnu o kɔni donc o kɔrɔ hali denkuluw fana o fana bɛ kɛ yanta kɛcogo an ka denkuli ka jugu ni yanta yɛrɛ ye an ka denkuli mais boloma fara ka lisi sɛbɛ denba officiels de bɛ kɛ ani marraines officiels de bɛ kɛ an ka denkuli la a fana bɛ lisi sɛbɛ wa
kosɛbɛ dɛ ne bɛ disi sɛbɛ an bɛ sumu kɛ an yɛrɛ bɛ sanu de bɛ diya anw ta la cɛ yɛrɛ la an yɛrɛ b'a kɛ ka tɛmɛ mɔgɔkaw kan ni tiɲɛ mais kuma caman na nin bɛɛ kɔfɛ madame Ba n'an ye hɛrɛ fɔ hɛrɛ tana fana n'an ma ban nali ma an tɛ se ka ban tali ma min ye mɔgɔ min bɛ n'o seginna Masa Jara Bale ka nɛma kɔnɔ o kow fana bɛ labɛn aw fɛ yen cogo di parce que kuma caman na an b'a ye a dɔw la i b'a sɔrɔ u bɛ segin ka na ni kɔɔri jamana kɔnɔ dɔw fana b'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ dɔw fana ka suturaliw bɛ kɛ o kow bɛ kɛ cogo di n'o fana kɛra banni mana kɛ an ka misiriw caman bɛ yen mɔgɔw b'u occupé o la bon organisation dɔw fana b'an bara minnu fana b'u occupé sangako ninnu na pour que k'a nɔgɔya parce que anw fɛ yen nɔ silamɛw ni chrétiens ka fɛnw taabolow tɛ kelen ye donc an ka misiriw fana bɛ yen compagnie dɔw bolo minnu b'u occupé jɛnaja fɛnw bɛɛ la donc a ka ca Ala fɛ olu b'a bɛɛ kɛ u bɛ kɔɔri ta kɔɔri koli famille ka kɔɔri ye ka kɔɔri ta ka na n'a ye misiri la an bɛ seli a kan n'a bɛ taa aéroport la a bɛ taa aéroport la ni mɔgɔ minnu bɛ don an b'a fana u bɛ taa silamɛw ka cimetière bɛ yen donc ni misiri banna u bɛ taa ka taa sujon kɛ an yɛrɛ ka silamɛw ka cimetière la bon a ka ca Ala fɛ fana ni mɔgɔ minnu ta kɛra ni minnu somɔgɔw bɛ se k'u ta bɛɛ kɛ an b'u dɛmɛ an bɛ taa misiriw nɔfɛ an b'u dɛmɛ ka moralu fɛ remonter bon minnu bɛ yen n'u tɛ se n'a se t'u ye ayiwa a ka ca Ala fɛ an ma occupé association b'o occupé a la fana an bɛ ɲininkali kɛ communauté kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka dɔɔni di ka dɛmɛ kɛ donc ni wari sɔrɔla an bɛ kɔɔri bila ka na yan nɔ donc olu an b'an ka baaraw kɛ o cogoyaw de la min ye Amérique ni jamana caman tɛ kelen ye sabula an ye 16e tɔn bɛ yen au conseil des Maliens l'extérieur bɛ yen nɔ nka Amérique de an y'a ye mɔgɔ minnu bɛ dugu kelen na mɔgɔ minnu bɛ région kelen na hali misirakaw minnu bɛ Amérique u ka tɔn b'u bolo u dama bon maintenant mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tɔn fana na est-ce que an n'olu mɔgɔw fana bɛ ɲɔgɔn kalama a dɔw bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ dɔw b'a ka association na nka dɔw bɛ yen nɔ olu b'u yɛrɛ segu ka association minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ comment on appelle quartier ni dugu association ye donc o ko fana bɛ cogo di bon en général association misɛnninw ka ca mais anw bɛ fara ɲɔgɔn kan par exemple anw ka association belebeleba ninnu jɔrɔ mɔgɔ caman ka association caman ka membre b'anw kɔnɔ donc ni kow kɛra u ka ca u ka teli k'a fɔ belebelebaw ye donc n'u y'a fɔ anw ye n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ min kun tilenna na comme ça an n'olu bɛ bɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a caman bɛ ten i n'a fɔ a ye min fɔ tan n'a sɔrɔ ko musaraka dɔ de don sisan ko problème b'o la ou bien so ko b'o la n'olu ka association mɔgɔw sera anw ma donc anw fana bɛ jɛ k'u dɛmɛ ka association tɔw informer k'a fɔ nin ko in bɛ yen ninnu mɔgɔ bɛ nin dɛmɛ na donc ni dɛmɛ sɔrɔla an bɛ jɛ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc anw association misɛnnin ninnu tɔw caman fana bɛ ɲɔgɔn kalama. Très bien association misɛnninw an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ye jɛrɛjɛkulu ye an b'a fɔ o ma ko fêtière sabula aw ka tɔnw bɛ jamana o jamana na sɛbɛn de b'u bolo mun b'u yamaruya ka baara kɛ a bɛ b'aw nujuru don aw ka bureauba la o conseil fana b'o cogo kelen na tɔnbaw aw ni o conseil cɛla bɛ cogo di États-Unis d'Amérique. Bon États-Unis kɔni problème k'a fɔ ko problème bɛ an bɛ jɛ ka an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye baara caman kɛ baara fɛn fɛn bɛ yen k'o kɔni ye Mali ko ye politique ko ye ou bien k'o ye i n'a fɔ n ye min f'i ye jamana ko ye an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni sudenw bɛ kɛ ni enterrement bɛ kɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni autorités nana ni ambassadeur y'an informer ambassadeur b'u informer an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc bon an bɛɛ ye maliden de ye an bɛɛ ye maliden ye baara ka ca baara in ka ca bɛ se ka dɔɔni k'a la a ka bon donc association caya tɛ o baara kɛ cogo de don ni baara bɛ kɛ ka ban o de ka gɛlɛn sinon k'a fɔ k'an tɛ ko pere ɲɔgɔn fɛ k'an tɛ baara kɛ o t'anw ni ɲɔgɔn cɛ États-Unis waati bɛ ka an gɛn min ye an bɛ taa ɲininkaliba fila bɛ ni mɔgɔ nana kɛnɛ kan an b'o ɲininkali kɛ o tigiw la o ɲininkali fɔlɔ ye n'o o y'a sɔrɔ e don furadama États-Unis ka na se bi ma ko dɔ kɛla ko min bɛ yen nɔ n'a jɛla e yɛrɛ ye kojugu a ma se ka bɔ i kɔnɔ o ye ko jumɛn ye. Bon ne kɔni bɛ se k'a fɔ hali bon États-Unis kɔni ne kelen ka an ka baara sɔrɔ wagati min o kɔni o diyara ne ye kosɛbɛ parce que a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de k'a fɔ i bɛ se ka tila ka i ka baara sɔrɔli tɛ mais ka sera ka baara ɲuman sɔrɔ organisation internationale ninnu na c'est très compliqué bon a diyara n ye fana parce que ne ma don n donna ni concours de an ye examen min kɛ ça avait au moins 1000 et quelques 1000 personnes au moins an y'a kɛ assemblée générale u ka bulonba min ni i bɛ to k'a ye ni président bɛ kuma an ka examen kɛra assemblée générale de kɔnɔ a don jama ka ca donc n'i yɛrɛ ye filɛli kɛ i ɲuman ni kelen ni ɲuman ne fɔ ko nin ko in kɔni ni Ala yɛrɛ tɛ a ma nɔgɔn donc o kɔni diyara n ye kosɛbɛ.
i du furadama ni sisan cɛ 91 kana bila 2022 la ko jumɛn kɛla e la Amérique en tant que femme walima en tant que dunan walima en tant que farafin n'a ko digi la i ma se ka ɲinɛ kɔ. Bon yen kɔni an b'a fɔ cogo min na kuma dɔ la fana racisme ko in b'an sɛgɛn parce que n'i ye farafin fana ye hali an ka baarakɛyɔrɔw la an ka système kɔnɔ a ka gɛlɛn mɔgɔw fana ma nin i b'a fɔ karisa e bɛ yan i bɛ sanfɛ baara ɲuman na mais n'i y'a jateminɛ kuma dɔ la connaissance dɔ bɛ k'i la mais ni a bɛnna i ni farajɛ dɔ ma o tigi bɛ taa k'i to y'a ye bon a mɔgɔw t'o gɛlɛyaw ye dɔɔni mais n'i b'a système kɔnɔ tu te sens kuma dɔ la i b'a senti k'a fɔ ko dɔ bɛ k'i la k'a fɔ i ye farafin ye de o kɔni o bɛ ne tɔɔrɔ kuma dɔw la kosɛbɛ. Ayiwa n'o fana bɔla yen nɔ sabula y'o kuma i y'a jaabi mais en parabole n bɛ fɛ k'i ɲininka n'o y'a sɔrɔ ko dɔ kɛl'i ɲɛna mɔgɔ la farafinna walima dunan na Amérique ko min bɛ yen ni e bɔra kalama a ma diya i hali dɔɔni i ma se ka ɲinɛ a kɔ. Bon ko dɔ bon n bɛ se k'a fɔ fana kuma dɔw la Amérique an ka mɔgɔkɔrɔ ninnu dɔw sɛgɛnna. An ka mɔgɔkɔrɔ dɔw sɛgɛnna dɔw bɛ u ye san 20 kɛ ka tila tuguni u tilala k'u labɔ k'u la rapatrier o kɔni o fana ye n tɔɔrɔ parce que jamana caman bɛ yen Canada yɔrɔ wɛrɛw la n'i taara a ka ca Ala fɛ i bɛ san 3 san 4 san 5 sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ i sera ka bolola dɔgɔnin dɔ sɔrɔ k'i yɛrɛ régulariser mais an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ninnu États-Unis u sɛgɛnna bon dɔw yɛrɛ labanna o de ma dɔw labanna u ka tila k'u forcer tugun k'u labɔ u ka dɔw taara dɔw nana an ka mɔgɔ damadɔw nana k'u ka denbayaw t'u kɔ bon imagine tile kelen i bɛ bɔ dɔrɔn ko n bɛ taa i n'a fɔ kɛnɛma n bɛ taa ci la i ka taa minɛ ten ou bien sɔgɔma u ka n'i ka da kɔnɔ k'i sɔrɔ i ka so ka dutigi minɛ dɔrɔn k'a bila avion kɔnɔ ka na i ma préparer i ma fosi donc caman o ka damadɔ kɛra n na o wagatiw gɛlɛyara an ma quoi tiɲɛ yɛrɛ la. Madame Ba Fatumata Jara Pupe jamu sela kuncɛyɔrɔ la i ka folikan ka ɲɛsin min ye lajɛbaw lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma à travers le monde i ka tɔndenw wo mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan. Donc n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka daminɛ an ka président la fɔlɔ Mohamed Cherif Haidara n'o y'an ka président fédéral yɛrɛ ye an ka foli ta ninnu b'a ye a ka cɛsiriw la don o don an ka association Millennium Club fana président Bala Sisoko n b'a fo kosɛbɛ parce que a yɛrɛ fana cɛsirilen bɛ kosɛbɛ Ala barika la an ka soko minnu n'an tun b'o baaraw la olu bɛ ka sira sɔrɔ an bolo donc an ka foli b'a yɛrɛ fana ye kosɛbɛ ka an ka jɛkuluden bɛɛ fo ka Amérique bɛɛ fo an ka foli bɛ bɛɛ y'u ka cɛsiri la halisa awɔ. Lajɛbaw Africa Television kan ani minnu tun bɛ k'an lamɛn radio Jakafo kan nin kun ye ani Madame Ba Fatumata Jara Pupe baro sela a kuncɛyɔrɔ la an bɛ kan bɛɛ da aw ye min ye Africa Television kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan wɛrɛw la min ye radio Jakafo maaw ye ani anw na to ɲɔgɔn bolo sani sanga dɔɔni cɛ. Para n taala n nana dantigɛli caman t'o la min ye an y'a fɔ a ye cogo min na jamukan an bɛ taa n'a ye min ye dɔgɔkun tɛmɛnen na Mamutu Kamara an kun ye an sɔnni da min ye Congo jamana de kan ni o ye Congo Brazzaville Congo Brazzaville min ye maliyɛn minnu sigilen bɛ grand format kun bɛ Congo de kan an ye baro kɛ k'a ban min ye a nana kanu k'a fɔ minnu bɛ yen nɔ n'o ye tɔnɲɛmɔgɔw ye an n'olu ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo si la donc an n'olu ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ walasa fɛn min ni fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o ye u yɛrɛ fɛlaw ni u ka hakililaw ye an bɛ se ka jɛ k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min na. Min ye Dante ale au conseil des Maliens l'extérieur ale o maa ye min ye an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ président nu Ndaw an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen nka min ye n'Ala ma basi kɛ an n'a fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dakunɛ kelen mana sɔrɔ a bolo Dante ani nu an na olu lamɛn nka sisan nin waati na Dante ka kumakanw b'an bolo kɔrɔ Mamutu Kamara an bɛ taa e fan fɛ an b'o lamɛn. Bisimila awa an kɔni n bɛ se ka min fɔ la maliyɛnw kɔni an ka caya mɛ ka fɔ k'a da bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ dɔɔnin don o kɔni an ka jate ma bɔ o kan awa statistique kɔni k'a fɔ o b'a la an ka jate ma bɔ o kan bon maliyɛnw sigiyɔrɔ caman sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ capitale fila in kan Brazzaville ani Pointe-Noire olu kɔfɛ awa u ka duguba wɛrɛw bɛ yen nɔ an ka mɔgɔw sigilen bɛ yen n'o ye awa Weso ninnu ni Oyo ani Dolizi awa Mfundo wa maliyɛnw dɔw sigilen bɛ o yɔrɔ la en principe maliyɛnw kɔni
ne ka jateminɛ k'a fɔ dugu yɔrɔ ka dɔgɔ yan ni maliyɛnw tɛ yɔrɔ min na mais a camanba fila kɔni bɛɛ bɛ Brazzaville ni Pointe-Noire ani Dolisie ni Ouesso ninnu n ye o fɔ cogo min na ani Oyo bon mais o bɔlen kɔ a la fana k'a fɔ an ni ambassade cɛ ne ka jateminɛ la awa gɛlɛyaba tɛ en tout cas an balimaw ni maliyɛn minnu bɛ yan ni ambassade cɛ ka da ka ambassade yɛrɛ ye baara cogo kuraw ta min b'a permet wawa u bɛ i mako don mɔgɔw la awa sanga ni waati ka ko ɲɛma jɔlen na bon n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ fana la o ye ne y'a ye ɲininkali kɛ ko gɛlɛya wɛrɛ minnu fana bɛ yen bon komi yan fana sɛbɛnko tuma caman awa fangatigi ninnu finitigi ninnu bɛ awa yɔrɔw la u bɛ mɔgɔw ka sɛbɛnko ɲininkaliw kɛ awa donc o dɔw a bɛ dɔw bolo a tɛ dɔw bolo mais o kɛrɛfɛla la awa fɛnkɛni fitininw bɛ yen n'u bɛ a kɛ mɔgɔw la awa contrôle caman ba yen hali a bɛ minnu bolo tuma dɔw la bon awa a bɛ sɛgɛnni dɔw lase o ma an kɔni ye awa o la kɔlɔsiliw kɛ parce que mɔgɔ caman b'o fɔ an ɲɛna ka da kan k'a fɔ an yɛrɛ bɛ communautéw ɲɛmɔgɔya dɔw la alors ne bɛ se ka min fɔ o kan o ye nin yɔrɔ in ye peut-être awa n bɛ se ka ɲinɛ dɔw kɔ mais a la belebelebaw kɔni ye nin de ye ne ka hakili la awa ala ka faamuya ko ɲuman di an ma. Amina yarabi min ye madame Ba an bɔra ka min ka kumakan lamɛn ni ye communauté malienne bolofara min bɛ yen nɔ ni a ɲɛmaa dɔ ye tɔn caman bɛ yen nɔ a b'o kɔnɔna na mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la au conseil a b'o jɛkulu fana kɔnɔna na donc ale bɛ Congo jamana kan donc c'est sûr que kulo b'an na nin waati in na an ka foli bɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen parce que an mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ parce que bɛɛ ka hakilila ye kelen ye bɛɛ ka laɲini ye kelen ye maliyɛn ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na an ka se ka nɔgɔyaw caman sɔrɔ donc i b'a ye k'a fɔ nin ko kɔni an ye a initier n t'a dɔn ni hakilila ye min ye grand format na ka kalo kelen ta kalo dimanche laban ka an focaliser jamana kelen kan maliyɛnw bɛ yɔrɔ minnu na gɛlɛya minnu b'u kan ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ u ka se k'u fɔ an y'a daminɛ ɲinan de e hakilila ye jumɛn ye o format na. Abdou o kɔni o ye ko ɲuman ye yɛrɛ de ye parce que an b'a dɔn ye k'a fɔ diaspora kɔnɔna na diaspora la an ka gɛlɛyaw tɛ kelen ye dɔɔni kuma dɔw la donc n'i kumana hali n'anw bɛ kuma an bɛ kuma an sigiyɔrɔw de kan mais n'i ko k'an ka jamana wɛrɛw ta fɔ an tɛ se donc o kɔni o ye initiative ɲumanba de ye a b'an fana permet an fana an b'aw lamɛn dɔgɔkun o dɔgɔkun donc an b'aw lamɛn fana jour hali semaine kɔnɔna na aw ka émission régulière ninnu an b'a bɛɛ lamɛn donc a b'an fana permet k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka gɛlɛya ye nin ye mais gɛlɛya yɛrɛ dɔrɔn tɛ ni solution minnu n'olu y'o sɔrɔ peut-être o fana bɛ se ka kɛ idée ye ka anw dɛmɛ anw fana ka se ka an taw régler. Très bien. An bɔra ka Dante lamɛn ale bɛ Congo nka maliyɛn wɛrɛw fana bɛ min ye Espagne Jakite Mamadu Jakite n'o ye 16e Espagne ɲɛmɔgɔ ye a y'a ni mɔgɔw bila contact la u fana bɛ gɛlɛya dɔw b'u fana kan an ka taa Mamutu Kamara fan fɛ an k'o lamɛn an bɛ segin ka na hakilila mun b'i bolo i bɛ sɔrɔ k'u da o kan. Parce semaine tɛmɛnen kɔrɔ nin yan 14h waati ne tun bɛ baara ne ye dumuni waati 1h30 waati la ne ye wele kɛ Mali la yan musonin dɔ ye téléphone ta parce que a b'a fɔ ko numéro 1 k'o ye secrétaire ka numéro 2 nin k'o ye ambassadeur ne bɛ ka kuma ambassadeur fɛ mais ne ye den de digi o kan ka kuma kɛ ambassadeur yɛrɛ ye mais musonin de ye téléphone ta a ye téléphone ta ko k'ale bɛ ka téléphone de sɔrɔ ko mais ko ale tɛ yan nɔ ko ka information di mɔgɔ ma ko téléphone bɛ tɛmɛ olu fɛ sisan o bɛ tɛmɛ ni wele kɛra ambassadeur fɛ ou bien secrétaire fɛ ko u bɛ téléphone passer ale ka ligne kan donc a bɛ taa sonner ale kun yen nɔ ko le k'ale bɛ téléphone mais k'ale tɛ yen nɔ ko ka mɔgɔ ka téléphone sɔrɔ k'ale tɛ yen nɔ kama a y'a fɔ ne ɲɛna tantôt da ni mɔgɔ min n'ale ni chance sɔrɔ ko ni mɔgɔ min ye chance sɔrɔ ko ne yɛrɛ chance b'a sɔrɔ sinon k'ale tɛ mɔgɔ ka téléphone ta ko ne bɛ chance sɔrɔ n'ale ka téléphone ta n'a ye jara ye k'a b'i jaabi n'a ma diya k'a t'i jaabi k'ale tɛ yen nɔ kama
ok ya a sufe buya ana yere bonya kuma quoi ana yere banya kuma abulu après que banki kantoro ko yale ko esma national buru krigra est-ce que o do benen intéressé tout parce que nara yara be ka ta kuma ne fene je peu kalame avec ka kuma la guju avec ka kuma to ngmenya ka ta avec kuma to ngmenya ne nji sama kan ne ndaje siga menge ne te gala jabitun andara da saka fuwa ne be ka kodo de jatimna après aya esa tuni ka sinda mna kuma kono tuni ka ba esa kan de donner hakili nyonje pour ya kuma munu fo ne kana ale bena olu ma tuni ko o kala semaine temena ngoroni bidon me ala kala le semaine temena kala le 20 kono la le 27 le 20 kono la on kala le 20 kono la ngoroni donc mo yero bawlo imunu wole telefone hal nu telefone wanu telefone ta u be u te hakilsi kuma kese kelen fina ko ni amazadi ko ni ne ambal ma kedo abe Espagne ubi gela kono sabla regroupement familial mun be no ni jamanaw ba autorisé nu yi seben soro Espagne nu ya blaka na wala sa u ka famille mo do ku sore no habitant ta koju abi gela koju donc da ko ne flam bi bolu ne na nyogon gela u be no RF Espagne ka abi chugo na saw kanga mun munke bon Espagne ne tout ka système donc c'est vrai mais aka folie comment il fait c'est ça abina fo contact bateau ou nous ka la sécurité ou nous donc moi je pense que ou quand on a fait rien là parce que la sécurité on te sait qu'à fond sécurité communauté au kama mo kanga ni mi c'est que facilité do ou autorité ou nous oui justement oui Espagne ambassade mu malano nous lui wolo ko papier pour la vala parce que au de fanado parce que ambassade mi be ano non sur lu de bu occuper ko la mais en yere ka gouvernement fana kanga laje natro allemand Espagne kan nyalo ka ambassade de do mais je crois que anga gouvernement fana kanka la je facilité là parce que en général mo do beta barala officiellement di ado tatena fo sans papier ou do fana beta parce que utara officiellement baradila donc nasro lodo ukanga anga gouvernement fana kanga wiliki joke uka Espagne ambassade yorola mimi seka demela suma facilement madame Jara madame Ba wati banambolo ga sanga kala mu ni ko krafe fe mi malien chama me Côte d'Ivoire la communauté malienne en Côte d'Ivoire bi yi kurwar ka mi ka indépendance Sahel maseli gela babe no bi surasi ma binan ni kononto nga kumado ebe mu fo communauté ukanga muni munke ni wati konnana wala sa albi akilu ka sega sigi benga sega ke fanflashi kana kuma banami ne fo shi kana dance me koke ne ko même fo amba fo bonne fête d'indépendance ivoirien bema parce que ambi sega fo on ni Côte d'Ivoire ambe killing malien be Côte d'Ivoire be million damadobo donc en yerbado alno yoronte munu metaka sigila afara finjamana on di killing anga to nyogombulu anga na a photo ukana kana fara liuni feundo ani nyogonche a datina janshila parce que ni jamana kelen bina ani nyogonche jamana to bebe tukako fugo do an tuli mi nyogona di donc anga ku jija anga bense batanga nyogonche dunon kana kele ni wili mimena to amena nyogonche parce que kele kwana ke chogo al ni yese soro kele la perti de be kele la parce que ni me boko mina kama o perti de déjà awo lebo ni anga jamuka ni ya kunchele kele mana ke chuguchugal ni sisoro fembe boala ode komi na chemai madame Ba Fatmata Jara Poupé ale 16e présidente fédérale ale ko anga bi ma werele ni ka jamuka la ben kala soma Abdou Touré minni Mamtou Camara ale ko me choix ko la boajabati ale ko me ka seben fra ko nyonabo Amadou Be kana sabatla Africa équipe mu mbeyano ode Gilles Koné anisnal tungara ambu bela jeli fo dante folimina dalma basike ani aw ñoo soro dimanche wéré émission keneka beki yakli to yerla dongo do adam na nyama anga akli to ñona je donga cha alaka hereke maldi maldi bela akambe